corruption wɛrɛ tɛ nin ye mairie yɛrɛ kɔnɔna na wolo sɛbɛn 1000 ani joli i jɔ n ka yɔrɔ lamɛn. An taara mairie la. A bɛ taa ka wolo sɛbɛn kopi kɛ. Donc pour que k'a ka équipement dossier dafa. Donc a seginna ka na fɔ ne ɲɛna ko ko tonton ko ne. A y'a denmuso bila ka taa mairie la pour que a bɛ taa ka acte de naissance photocopie kɛ ka légaliser ne ma fili a bɛ fɔ ten ne ma fili en un mot ko ka taa a copie kɛ parce que u kan ka dépôt kɛ bɛɛ b'a dɔn sisan nɔ kɔriw bɛ ka tali kɛ polisiya ni gendarmeya ni gardiya ni fɛnw bɛɛ voilà fɛnniya minnu sigilen don Bamakɔ kɔnɔna la yen k'aw tɛ ko baara t'aw bolo k'aw tɛ ka baara kɛ a ye t'aw ka dépôt kɛ sisan kɔni a sera k'i sigi te daga kunna k'Asimu tɛ ka baara kɛ généraliw tɛ ka baara kɛ ministriw tɛ ka baara kɛ ko procureur tɛ ka baara kɛ a sera dɛ tali sera ko dépôt wagati sera fɛnniya ko k'a dabila i ka t'i ka dépôt kɛ an bɛna dɔn mun ye tiɲɛ e bɛ kuma min fɔ te baarada kunna ale ni réalité an k'a tɔ lamɛn nin kɛra mairie de ye denmuso talen filɛ ka wolo sɛbɛn photocopie kɛ yɔrɔ de la parce que dépôt bɛ yen u bɛna prix min fɔ a ɲɛna e k'a lamɛn. wolo sɛbɛn ko 1000 ani 200 photocopie wolo sɛbɛn kura tɛ dɛ i b'a fɔ den wolola wolo sɛbɛn t'a la olu tɛ dɛ ou bien wolo sɛbɛn tunna ko ka kura dilan o tɛ dɛ copie ko 1000 ni 1000 ani 200 wolo sɛbɛn wolo sɛbɛn ye dɔrɔmɛ 20 a copie n kan tɛ ni wolo sɛbɛn turuna n'u bɛna kura dilan o tɛ dɛ k'a copie k'a légaliser ka d'i ma dɔrɔmɛ 20 de don mairie la mais 1000 ni 200 de fɔlen filɛ ninnu ye Mali kura Asimu ma tila dɛ ka nin dangaden ninnu to jamana duguma baara la nin mairie kɔnɔ ni polisi ninnu dɔw walahi a ma tila. Ale ko a denmuso ma a to yen n fari man di na bi sini n yɛrɛ bɛ taa ka t'i ka wolo sɛbɛn légaliser k'a d'i ma parce que kuma nin ma don ale kun fɛ. Mercredi ale wulila o la sisan nɔ ka taa mairie kelen na a bɛna taa renseignement ɲini n'a sɔrɔ ko nin ye tiɲɛ. K'a sera mairie la a ye wolo sɛbɛn bɔ k'a di muso ma ka foli kɛ k'a mago bɛ wolo sɛbɛn kelen na ne t'a fɔ n ba parce que nin tɛ den ɲɛnama ye mɔgɔ yɛrɛ tɛ nin wele k'i ba nin ye yuruku mɔgɔ de den ɲɛnama tɛ. K'ale gɛrɛla la k'a fɔ a ɲɛna k'a bɛ fɛ ka photocopie kɛ wolo sɛbɛn n'a denmuso ye k'a y'i kan jigin ale kɔrɔ k'i ka kɛ kɔ saga kan ye ka sɔrɔ k'i kan gɛrɛ la k'o fɔ dɔɔni ko 800 u y'a fɔ denmuso ɲɛna ko 1000 ni 200 u filɛ k'a fɔ ale ko 800 fɛn min bɛ kɛ dɔrɔmɛ 20. Ko 800 ka ca ko mais ko togoya wɛrɛ t'a la an k'a négocier parce que fɛn bɛɛ négocier li malien yɛrɛ tagabolo kɛra négocier li cɛ o proposer a ye a ko k'a bɛ 200 bɔ a la k'a kɛ 600 ye sisan. Alors que wari minnu bɛ di service ninnu na sisan nɔ kɔdi dɔ de bɛ yen i b'a scanner dɔrɔn ka wari ci directement a bɛ taa état de ka compte la a tɛ to nin kafiriden ninnu yɛrɛ bolo directement maintenant cɛw ɲininkali le k'a la ko n bɛna wari ci fɛngɛ min na de a bɛna taa état ka
compte de la direct la wa ou bien a bɛ d'e ma k'o tɛ cɛ ka sira ye. U ma ɲɔgɔn faamu, ale fɛnɛ bɔra. Maintenant a bɛna mun de kɛ? Bugumabɛl le mankan filɛ nin ye kɛrɛfɛ laminɛla dɛ. Ale Bugumabɛl le mankan filɛ nin. A bɛna Bugumabɛl le wele ka kuma fɔ a ye. Bugumabɛl yɛrɛ ka wari ci pour que prévu ka sɔrɔ. Ale dusu bɔra, a taara so. K'a to so ni hakili jiginna la k'a fɔ ko Bugumabɛl ka numéro b'a ka page sanfɛ. Directement a bɛna don page de kɔnɔ sa ka Bugumabɛl ka numéro ta ka Bugumabɛl wele k'a ɲɛfɔ Bugumabɛl ye. Cɛ taara fɛrɛ jumɛn de kɛ sisan? Bugumabɛl ko k'ale t'a dɔn, mais a ka fɛrɛ kɛ a ka taa téléphone di muso nin ma. Cɛ nin fɛnɛ taara ni téléphone ye ka yafa deli muso nin fɛ ko vraiment n ye mun kɛ n jo t'a la, wari tɛ ne bolo, n bɛna téléphone di n kɔrɔkɛ ma, n kɔrɔkɛ yɛrɛ bɛ wari ci ma. Bugumabɛl n'a kumale, Bugumabɛl ye numéro ci muso nin ka compte la, u ye wolosɛbɛn copie kɛ k'a di cɛ ma. Témoignage tɛ nin kɔfɛ o, Bugumabɛl ye laselikɛla de o. A selen filɛ nin ale ma, ale yɛrɛ y'a ye bon nin ko ninnu de bɛ Mali la. O de kosɔn an tɛ avancer. Tant que ne ninnu ma gɛn ka bɔ service la, an tɛ avancer quoi. I bɛ baara min kɛ n'a wari t'i nafa, i t'a bila i ka taa baara wɛrɛ ɲini. C'est tout ou bien